Tam filabo ame aw fo ka aw barkada ka do ke alaka wati chama yira awla awni an anga nyon soro ni kene kilinga ka kunafunu fura nyanga ninga fisizali ke alla ka nyefoli ke aka bamangana wasa mamunu be ni ikado nazaraka lameni geleabe uma ukasika do jamana be ka mara chugodi ukasika do jamana tabulu jumenyi usevro anyulu fra nyanga munu me tenka ni ubafulu ko ini ango munu me tenga munu me savebi kuluta kulu franya ko lasi awmo amafo awmo ko awka bismillah Tam TV Jabaranika Abakar Sirigi Nam nderge ko be chugudi basitena iwa mbe alafo awo iradun me ala barkada tabarikala ka duoke ala katlera dama amina ya rabbi ala inu sabati ala ko ke ala noya ala ko ke ambirna go fenfe jamana basigili jamana yiriwali jamana nyeta ala ka abelajilin sabati amina ya rabbi malibe jeunesse bulu sigatala jeunesse anga disi danyana wala sa ambena sigata nyefe tabarikala AS ensemble pour baptiser AS. Basite. Ote? Tani kuna foni. Kamale. Nam. Kuna foni be mulo. Bismillah. Ina kuma da jenya. Kuna foni disebe e kontina wuli ka jona wa. Akodi. Ka damina juma dola, kana sibiri dola, Nam. kana kunungo, kana kar dola. Nam. E ka do wuli ka jo bilibili babe mali kono bi. Sebali gela ko ko yora mi wele ko bafula be. Ka yira jamana nyemaw la. Ka nyefali ke jamana nyemaw ye. Sisa me wati mino sisa. Ako bafula be de chauffeur do. Ka kala ni kala dai sabali gela ko ako karido kuna funu bora ka jeze minye ikado bafula be mara 2h du matin ko balla ka ye ikado jadisi akaja ma kemeni ma bioro ulu kunale me ikado bafula be ka ikado moto be ubolo moto yimiti jo moto kemeni kola kele lo ka nyanta fla saba sabali gela ko ako ikado ningobe mau dabali ba abe jama mbo luko ne be kiwariya me la foko jadi shu be ave la fo ikado maba maju be ave ma dana jugu be ave o konga kuye nyena ni ashi afole bafula be aflede uni achi afole bafula be akole kama bafula be na lamini ikado ube kulela bi kaira ka fo luko ni ikado minye yoro munumbe ni ikado jadi shima inga yoro mno tro mange ya tayoro mno ko tro de yerai ina fo selengenyi ikado ani bafula be ta kilometri bisaba boyengola tro yera ni yoro ko fo sebali gela ko ako uklakla yoro di lasisa simila faun chama mina ni mesega to ubi chanjar ka du yoro ni nganje sebali gela ko ati teme kilometri muga moyango ka izini me menuba wele ko izini stone ako ni izini utara ikado tawli Allah ikado udi kunda ka kata tawli Allah ikado ni ataka Allah je ukasiblu kunde dore yoro ko fole yoro munumbe ikado kata bi ayoro ka ni misika to ayoro lo mo bisa gele nyena sebali gela ko yoro mi menuba wele ko karanga ikado ni jamon simabe ikado ani kankotri ni yoro ko fole ako jadisu de tara bi ni yoro ko fole nga no isini do fona ye ka kasara la se ni yoro ko fole ma sebali gela ko adega ikado akobonyana aye chogo yere aboyana fo ka ta fo tuti abi fo ka dairo yoro ka ga juguno yere abogari sebali gela ko ako ikado ni ataka allaje kami ye jamon shima ikado ye mado ta utajila ma sababu yangu utarani oye ikado mama sakoni mama jogi nga utarani ikado mamuni ikado fosisa ulukibaro ya madon sebali gela ko kuni ye ngibaro ya nunta kulaje ako kabidi jwe kalo klefolo samba flani mwani duru ako uye bingani damna ni yoro kufole na amani vi taka tununa kukume ukeni yoro kufole ni sebali gela ko janvier kalo kle woro kana janvier kalo kle tana ako dugude yoro komasira ka fo akuba na madara dugudo ye kuma kuno ako nunu ikado ubodeli ka nunu ye kuma kuno ko re kara wati mina ikado mali gouvernement chibla jamon shima moma ko ube yoro mino uka boy
K'o kɛra le 9 janvier i k'a dɔn 2026 kibaruyaw cɛri na ni i k'a dɔn lakanakɛbaaw ye k'a fɔ Jamani Ciment a baara min bɛ ka kɛ yen k'a jɔ fɔlɔ u ka jigin ka na Kayi dugu kɔnɔ a ko kabini o kɛra i k'a dɔn baara kɔni jɔra n'a taw ta yɔrɔ kɔlɔsilaw tora yɔrɔ la fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan k'o de kɛra sababu ye olu maa saba minnu tora yen olu turunnen filɛ i ka dɔn Durunara jukɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko lakana tigilamɔgɔw b'a la ka yen sɛgɛrɛ min bɛ se k'a to u bɛ se ka yen lakana cogo min na an b'a fɔ mɔɔw olu ye nin kunnafoniya bila ka ɲɛsin limanaw ma. Ayiwa an b'a fɔ maaw an bɛ foli kɛ u ye Seku Tarawele an bɛ yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo fasere n'i bɔra ale kɔnɔ n bɛ don a kɔnɔ joona sɛbɛn min bɛ n bolo n ta in bɛ wele ko APA News MD ale bolo bɛ nin sɛbɛn in na a ko an ka jamana kɔnɔ bi min ye i k'a dɔn jamana kiiritigilamaw u ɲɛ jɔlen don jamana politiki mɔgɔ kɔrɔlenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ san 2000 ka na se san 2025 ma politiki ko da fɛ nafolo min donna a la n'o ye financement des partis i k'a dɔn nafolo min donna o ko dafɛ Seku Tarawele a sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na faserikɛba ko k'a bɔ san i ka dɔn 2000 la ni o ye san 2000 ye ka na se san 2005 ma n'i ye a ta k'a lajɛ nafolo kasabɛ min bɛ yen n'a donna politiki ko dafɛ n'a dira politiki mɔgɔw ma u ka partiw tɔgɔ la a bɛ t'i jɔ sefa wari k'a daminɛ miliyari 25 ka taa se miliyari 35 la a kɔni bɛ o furancɛ la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ fɛn min ye parti politikiw ye jɔn ko ala u ka sɔrɔtaw kun tɛ kelen ye koyi wariw kun tila-tilalen don cogo la cogo min i ka parti yanga bɛ cogo min na a wuli ka jɔ bɛ cogo min na i ka sɔrɔ kun bɛ dan o la dɔw kun bɛ 40% sɔrɔ dɔw kun bɛ 15% sɔrɔ dɔw ta ye 10% dɔw yɛrɛ ta ye 5% ye faserikɛba ko a ko ni maa min ye a ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ parti politique min bɛ yen n'a bɛ wele ko ADEMA PASG ka bɔ san 2000 la ka na 2025 la ko ADEMA ye wari min sɔrɔ a b'a daminɛ miliyari 5 ka taa miliyari 7. Allahu akbar. Sɛbɛnnikɛla ko a ko ni ADEMA bɔra yen RPM Rassemblement pour le Mali ala ma hinɛ Ibrahim Boubacar Keïta la o ka parti faserikɛba ko ka bɔ 2000 la ka na 2025 la olu ye wari min sɔrɔ a b'a daminɛ miliyari 4 ka na miliyari 6 la fɛn min ye URD olu k'a sɔrɔta a b'a daminɛ miliyari 2 ka na miliyari 3 a n'a kunkanfɛn na faserikɛba ka fɔ la a ko i k'a dɔn ka bɔ 2000 la ka na 2025 la min ye i k'a dɔn jɛkulu caman bɛ yen u fana y'u tigɛ nɔn nin ko in na kosɛbɛ koyi seleri faso yiriwatɔ kodem far an ka wele parena ko nin bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔta dɔ sɔrɔ k'a bila i kun wa a bɛɛ ka sɔrɔ bɛ miliyɔn 100 caman na min ye i k'a dɔn u ka parti politikiw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka a lajɛ parti dɔ bɛ a bɛ wele ko ADECAM ka bɔ 2008 la ka na 2023 la ale ye wari min sɔrɔ miliyɔn 81 a n'a kunkanfɛn k'a y'o de sɔrɔ i ka di a ka ko kɔnɔna na faserikɛba ko a ko nka nin dɔrɔn tɛ parti fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko parti politique don a bɛɛ ye jɔni sɔrɔ nka kamalen ko bɛ tribunal ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw de bɛna kɛ wari donna da min fɛ k'o ɲini k'o dɔn kamalen min ni kiiri ka kan o ka kiiri min ni segin ka kan o ka segin ko o baaraw de bɛ sen na an bɛ dumuni kɛ fasere APA News y'a sɛbɛn MD bolo n'o sɛbɛn la wari donna yɔrɔ min na o ka ye kosɛbɛ mɔgɔw mago bɛ o la tabarikala kamalen bɛ don kunnafoni kɔnɔ an da a laban ye boli ye i k'a dɔn i b'i ɲugusu ɲagasa ka taa fɛn dɔ ta jama ɲɛna i ka tigɛ na i b'i dogo ka taa bila sɛbɛnnikɛla ko cogo di a ko i k'a dɔn célébration du 14 janvier 2025 i k'a dɔn o min b'a la ka boloda ni o ye Mali souveraineté hɔrɔnya yɛrɛma hɔrɔnya k'a mɔ jɔnyajuru la ka jɔnyajuru tigɛ ka bɔ an kan na a ko baaraw b'a la ka boloda bi sɛbɛnnikɛla ko o journée nationale de la souveraineté min bɛ sen na min bolodalen don min bɛna kɛ i k'a dɔn nin kalo tile 24 janvier kalo tile 24 janvier kalo tile 14 a ko a baaraw bɛ sen na u bɛna i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan min kɛra sababu ye u ka fara ɲɔgɔn kan kɛra sababu ye ka bɔ CEDEAO la ka labɛnw kɛ ka bɔ UEMOA la ka labɛnw kɛ ka i k'a dɔn jɔnyajuru tɔw fɛn o fɛn bɛ yen k'a tigɛ ka b'u kan na a t'a fɔ a ye taa nin sira fɛ
a t'a fɔ a ye segin sira fɛ abada waleya min bɛ sen na a ko baaraw bolodalen don hakilila in bɛ tali kɛ mun kan ka fara ɲɔgɔn kan ka fasoden ɲumanya ni ka a sinsin ka fara ɲɔgɔn kan ni ka i k'a dɔn jamanadenya ɲuman n'o ye i k'a dɔn unité nationale ka bɛn o kan sɛbɛnnikɛla ko tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ i k'a dɔn ka fara ɲɔgɔn kan seko ni dɔnko maliyɛnw bɛ se ka i k'a dɔn bɛn o kan cogo min na seko ni dɔnko bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min na o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ u ka hakilila sabanan i k'a dɔn k'a yira diɲɛmaa la anw de ka hakilila de ye nin ye wa anw de bɛnna nin kan nin de bɛ anw bɔ bolo la i k'a dɔn k'u y'i ka hakilila sabanan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in bolodalen don u bɛna fara ɲɔgɔn kɛ sababu ye fara ɲɔgɔnkanba u bɛna a boloda ni ka i k'a dɔn jamanaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn walasa i k'a dɔn AES kuma min fɔ a ka confirmer farafinna k'a yira k'a fɔ jɔnyajuru min tun bɛ anw kan na a tigɛra pawu ni ka bɔ an kan na wa b'an lafiyalen ye nin ye Baba Moulaye Hajara office de l'ordre national du Mali ancien ministre ale bolo na bɛ sɛbɛnfura in na i k'a dɔn bi sɔgɔmada in na an y'a sɔrɔ kibaruyaw kɔnɔ ni bɔra i b'a to an taa ni kunnafoni ye sɛbɛn min bɛ n bolo nin min wele ko Malijɛ Malijɛ tɛ sɛbɛkɔrɔ kuma na a ko an ka taa Côte d'Ivoire jamana kan min ye i k'a dɔn an ka maliden min bɛ yen n'o ye Mahamadu Hawa Gassama i k'a dɔn IRD Gassama an bɛ don min na i ko bi Côte d'Ivoire janjo e ko a bɛ ka ja a la wa bari i k'a dɔn Mahamadu Hawa Gassama a kun taara taama la taama min senfɛ ni Côte d'Ivoire faamaw y'a minɛ k'a kɛ kasoladen ye min i k'a dɔn jumadon o min bɛna janvier kalo tile 9 ma a ka kiiri tun bɛ sen na Abidjan i k'a dugukolo kɔ kan sɛbɛnnikɛla ko kibaruya min kɔni bɔra yen Seku Tarawele ko kibaruya tɛ kibaruya duman ye bari maa min bɛ yen ni o ye procureur de la République ye ale kɔni ye i k'a dɔn Gassama a y'a lajɛ min ye san 5 kaso k'o sumani k'o di a ma k'a fɔ ko Gassama k'a ni san 5 kaso ka kan a ka kan ka o kɛ kaso la i k'a dɔn Côte d'Ivoire kɔnɔ wa o t'a bannen ye koyi CFA wari ye o 500 ɲɔgɔn na a bɛ o sara i k'a dɔn Côte d'Ivoire ye o ye i k'a dɔn ɲangili bere ye fasirikɛba ko a ko i k'a dɔn a nɔminalen don fɛn min na a bɛ fɔ o ma de ko expression outrageante via i k'a dɔn les réseaux sociaux kama de i k'a dɔn offense au chef de l'État ka dankari kɛ jamanakuntigi la i k'a dɔn ka nɛnikanw fɔ minnu bɛ ni jamanakanw bɛ k'u fɔ réseaux sociaux sanfɛ k'a ɲɛsin jamanakuntigi ma Mahamadu Hawa Gassama k'a kɔni nɔ minɛ bɛ o de la an bɛ don min na i ko bi ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min ye a ka avocat ye kama de i k'a dɔn k'o kɔni wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ nka jɔn ko Ala a ma ɲɛ Mahamadu Hawa Gassama procureur kɔni ye min fɔ san 5 kaso o sumana k'o di a ma k'a yira k'a fɔ ko a bɛna o kɛ kaso la fasirikɛba ko nka a ko ma ban dɛ bari i k'a dɔn procureur kuma na min ye juge d'instruction o ma kuma fɔlɔ min ye juge kɔni bɛ lamɛn procureur ye min fɔ ni juge seginna o kɛlɛ kan a bɛ kɛ o ye nka ni juge jiginna o dugu ma i b'a ye k'a fɔ Gassama a ka kaso a tɛna san 5 bɔ o la tuguni fasirikɛba kɔni ko nka an bɛ don min na ko bi min kɔni jɛlen don ko tori tigɛ ko nɔgɔ t'a la san 5 kaso de sumana k'o di Mahamadu Hawa Gassama ma k'a fɔ a ye ko san 5 a bɛna o kɛ kaso la Côte d'Ivoire kɔnɔ wa a kan ka 500 ɲɔgɔn na a kan ka o sara fasirikɛba ko a ko bien que les prévenus aient tenté de faire amende honorable en exprimant ses regrets ko maa min minɛlen don n'o ye Mahamadu Hawa Gassama k'a ye kumana i k'a dɔn a ye nimisakan caman fɔ a ye nimisakanw fɔ ka yafadelikanw fɔ fɛn o fɛn min n'a bɛ na ni yafadeli kuma ye a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ walasa yafa bɛ se ka kɛ a ma nka min ye Côte d'Ivoire kɔni u ka procureur k'o ma yafa a ma fɔlɔ koyi nka min ye i k'a dɔn jaabi ye o bɛ bɔ nin kalo tile 31 min ye i k'a dɔn Mahamadu Hawa Gassama a ka ko tɔ bɛ na ɲɛdɔn n'o y'a sɔrɔ san 5 bɛ dafa ye walima n'a bɛ kɛ cogo min na o de bɛ na ɲini k'o dɔn i k'a dɔn san 5 kɔnɔ. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka u yafa Mahamadu Hawa Gassama ma cɛkɔrɔba don denbatigi don siga t'a la mɔdentigi don baasi tɛ i tilala ka dɔ fara a kan kelen fara a kan kama n bɛ taa ni kunnafoni ye ale bɛ Malijɛ ale kumana ale ko anw ka jamanakuntigi fɛn min ye i k'a dɔn son excellence le général d'armée Asimi Goïta Lala cɛ Abubakar Sidiki de i k'a dɔn ani Bajalo den ko a ye kuma min kɛ san daminɛw la n'o y'a ka discours de nouvelle an ye kama a ye kuma dɔ fɔ
amati même au coloka a ko sigi fo do bena ke même wele ko concertation nationale concertation internationale boli fo wara ka ko parti politique ko no saria membe o ya maria ko abena boli onanyo ono de ka sirika ba ko asimi ko a ko parti politique chira anga jamana ko saria kisa minve o de article 39 ye o de taraka parti politique ko ka nyongri peu nga atina fo ne politique ko bana ye parti politique ko sigi be ke kana un nove na ni ka bi ke saria kura de ka saria de be sigi wa o te sigi tenko jamana de be sigi ka franyoka ka hakulu ka keleye ka disugo franyoka ka saria de ta jamana bana bolimi ka o de bana ke anga jamana ko mo ifo parti politique chama ngoni be olu ya kumene ni sonje ka fo jongo ala kuma injara olu ye abena uma fosere anya ba manijati maliwa kono ami dowre ke ala ka ninkol no ya amen sanu kala ka anafli ka do ke mi an dafe jamanaw be problème munun kono no e jamana ameriki jamanaw ani ikada venezuela jamanaw ani rusi jamanaw ube tabulu ani iran tabulu mi ami do ke ala ka maliki si amma ya rabbi ala ka aisi kisama aw kan be jan wati wala salam